ni bolla nege min flene ni ni dugu jera ni ko wolon vla foni na ala be ko wolon vla di ma ni ko ala ki kisi ko wolon vla ma ala be ki kisi ko wolon vla ma c'est-à-dire que ni dugu jera ni na san e ba fo ala doro ko ala ne be ni de fe ala bo di ma kile kono sia ko wolon vla quoi e kuma fam e be kla ka fo tuguni ko ala kisi ni ma e be ko wolon vla fo ala o fana be ke amini so mami be kada kan be sungolo in kono sungolo in grentelen do fo ka ta fo ka grentelen do mo mi be ki mago be nafolo la kun fa ya kun sisa na wula ka sema e se ka solution so tikiya bon mali kono ne amiri so be ala tamu parce que ala te fen be tikiya di mo mo so na yake jamana kun tikiye abi to jamana kun tikiya la ma tike to nye mo goye o ba tike du nye mo goye so do e jamana kuntigi mo ka dunye mo tede e kuma infamiti on est amiri so ala ne kon kunaja kaza wakati kudamu dine ma mali kono ati ma fla bolo oui ati ma fla kono bolo ko e kuma infamiti ne ma fla na mbora la suina fana sini so ma ne be ba kalama parce que femindo fente ko kun fe kodo komba kono te non femindo takama minkanga ka kono ibi takama ne kamiye be bodo e kuma infamu ne amiri so bisega ma son warla za wakati kono parce que akudamu de benebolo mais fo mo ka don ne za wakati soro len ko nye za wakati baranyere de ala sona ka za wakati njabi nyere e kuma infamu wala mene ko segeli de ka ko segeli chamanke baba ne million muga ane doninge na folo bara la kana folo bara to nyere bolo pour que ka ko tiana ngalondo ka bo nyona parce que ni ba fe ka kuma ibi kuma ti ibi ko nyinyi de ka nyedo ka soro ka kuma ka e kuma infamu ne nana soro fe de be fendi mo ma ne ma fenye mimbe za wakati ka doni na wi baba ita soro ne million muga ane doninge na folo bara la mais dina patene bolo de meta ko korbo ke ni a don ko dalu be bolo kana folo bara ke meti fe ni ko million gele me million gele ndi ma meni ta korbo mena soro atiza wakati bo ni ko million flamba di ma ni ko million sabane ba di ma mena soro atenta imbo bo ode kama za wakati ko ina bi akira kile mali jamana kono hal ni ya fari toka mo ba fa est ce que ninteka amiri so la de e kuma fa o bibi na mo kuma shira bebe kafo alo don sigilen be ka me do da ko za wakati kolon she wa kritikata yele ni ka ne re fo ha ne go bo sisa ko mo dunta banu wolo o nyebala ni nye chie o e amiru so taindi donc anga nye nyino la baba za wakati kudamu de be amiru sobolo ne be mindo za wakati la niye ninke abenye ne be tan kelendo ala o tan kele ne be sababara mo ye me kelenge nyere e kuma infamu wala ode kama amflene sungalo mina amiru so nyaira nkonte na za wakati be bara me mina za wakati kelembara mo ye no ye za wakati kolongishe mimbe milliard tigi ni milliard bibolo ikafari la ko milliard be bolo kana kabika milliard la e kana za wakati kolongishe kire ibeke milliard kula etuguni kabako e kuma infamu dobe farika warka tiga war hakedo ni fere tibolo ibolo langolon tan fla fo itibolo e kana za wakati kolong seke ala bige million tigi ka klaki ke milliardaire mali jamana ka ati ma fla bolo make niche e kuma infamu wala ode la amiru so ka fanta ka ke fenye za wakati e kuma infamu ka fama ya jida bula erete hakedo aka fama ya la za wakati ode za wakati tigi ye ne amiru so ye mali jamana ka parce que ala ye ne laja ka kodo undine ma kodo munune adama dia erete takama kodo mununko ala ye ne ko tigi de mali ko niche e kuma infamu itise ga shika so fe mununko doni mununko ala yu doni munun de di amiru soma parce que adama de yere de tisega taka neda parce que adama dia te taka fe mununto ala yu dunema e kuma infamu ni panane kuna kone milliardaire o ko rebe ti panane kuna ni panane kuna la ko rebe be bineka e kuma infamu ay kodona jao kodona isone donné ama kodona jao kodona be sonné parce que ti sonné ko ala kama de ala kama ko tere bo fo mo ko nyana ngo la hara ko te nyana bo jinya ko no yande jinya ko be nyana bo jinya de ko no ya e kuma info amiru so ne na folo bara iza wakati mi nyasoro za wakati makala mo ko fede ai
za wakati ma kala mɔgɔ fɛ de f'u k'o faamuya de ko k'a fɔ ko amiruso y'a kala mɔgɔ dɔ de fɛ non za wakati ma kala mɔgɔ dɔ fɛ de za wakati amiruso y'a sɔrɔ cogo min o ye sɛgɛrɛ dɔ ye fɛn min ye tiɲɛ de e kuma in faamu za wakati in sɔrɔ cogo ko k'a fɔ amiruso y'a kala karisa de fɛ non mais nafolo baara min ne b'a dɔn n ye min kɛ nafolo baara ɲɛɲini na k'a kala ne ye miliyɔn 20 ani dɔɔni k'a la o de kama ni mɔgɔ ko ne ma ne taara karisa fɛ n ye miliyɔn 1 d'a ma a ma ɲɛ ne bɛ yɛlɛ la parce que ne yɛrɛ de ye ko kɔrɔbɔ masa ye ni ne ye diɲɛ ko ko mɛn ko nin bɛ nin kɛ ne b'a kɔrɔbɔ pour que n ka se ka kuma kan e kuma in faamu o de la mɔgɔw bɛ amiruso lamɛn u bɛ n ka kuma ninnu lamɛn parce que mais u bɛ se k'a fɔ k'i tɛ ne fɛ de mais amiruso ye kuma min fɔ dalu t'a la non parce que ne b'i ye ko bɛɛ de kɔrɔbɔ e kuma in faamu ne ye za wagati to n yɛrɛ bolo n bɛ wari di moriw ma n b'a di somɔgɔw ma ni k'i bɛ s'a la dɔrɔn kɛlɛ t'a la wa hali sisan ne bɛ dɔɔnin dɔw ɲini n'a sɔrɔla mɔgɔw kun sisan n'i mago bɛ wari min na ne b'a d'i ma parce que ne ye wari dalu kɛ n yɛrɛ ye o jaabira e kuma in faamu wala hali sisan ne bɛ ko ɲɛɲini na mais ne bɛ ko ɲɛɲini min na ne tɛ ka wari ko ɲɛɲini dɛ mais hali sisan n'i ko wari dalu b'i bolo min ka girin za wagati fana ne b'a fɔ nana ye joli dɔ n'i y'a fɔ ne b'a d'i ma pour que i k'a kɛ ne k'a ye dɔrɔn de e kuma in faamu wala pour que i k'a kɛ ne k'a ye n'i y'a kɛ ni ne y'a dɔn nin bɛ nin ka girin za wagati ye donc ne bɛ sigi n b'a fɔ n y'a ye dɔ bolo min ta ka girin za wagati ye parce que ne tɛ ka sigi e kuma in faamu baba fɛn foyi tɛ yen fɛn foyi tɛ yen nafolo ko la ko fɛn min bɛ za wagati bɔ o tɛ yen e kuma in faamu parce que ala yɛrɛ de kumana alikuranɛ kɔnɔ a ko kodɔnna k'i k'i janto nin sura in na kodɔnbali i janto nin sura in na e min bɛ se ka kuranɛ kala i janto nin sura in na e min ye silamɛ ye i janto nin sura in na e min tɛ silamɛ ye i janto nin sura in na c'est à dire que i bɛ za wagati fana dɔrɔn de ye diɲɛ kɔnɔ nafolo baara la ko nafolo baara min tɛ ban mɔgɔ fana na lahara ko tɛ o e kuma in faamu diɲɛ ko de don i b'a dɔrɔn de ye k'a tɛ ban danfɛn na o de kama sunkalo in na n ko mɔgɔw ma n bɛ za wagati kolonkisɛ n b'a de baara mɔgɔw ye za wagati kolonkisɛ min an b'a baara 1 miliyɔn 2 miliyɔn 3 miliyɔn 4 miliyɔn 5 an y'o de fɔ mais an ko 1 miliyɔn ta an b'a kɛ 500 sunkalo in na 1 miliyɔn 2 ta an k'an b'a kɛ 1 miliyɔn 1 miliyɔn 3 ta an k'an b'a kɛ 1 miliyɔn 2 miliyɔn 4 ta an k'an b'a kɛ 1 miliyɔn 3 miliyɔn 5 ta an k'an b'a kɛ 1 miliyɔn 4 e kuma in faamu ne bɛ ala tanu ka ala barikada amiruso ali kunna sini n ka kalanden kelen a y'a ka so dayɛlɛ gaɲuwa n'o ye sedu ye o tɛ maliyɛn ye dɛ maliyɛn ta ye dɛ e kuma in faamu maliyɛn tɛ ale ye awusa de ye awusa de don wara b'a dɔn a n'a ye Côte d'Ivoire kɛ wara b'a dɔn Côte d'Ivoire n'an taara yen diɲɛ fɛn fɛn b'an bɔ fɛn fɛn de b'an bɔ ale de b'i jɔ n'a bɛɛ ye k'a bɛɛ d'a ma e kuma in faamu o sedu in o y'a ka so dayɛlɛ gaɲuwa jamana la a y'a fɔ n ye ko karamɔgɔ n bɛna n ka so dayɛlɛ nin don in na alaji n k'i bɛna kɛ kɔ n ko n ko sedu n kɔntana k'i kɔntana ko ayi ko ne ma kan ka kɔntan k'ale de kɔntannen don ko parce que ale ye kuma da sɔrɔ a bɛ se ka kuma cogo min ale ye kuma da sɔrɔ a ko oui parce que ale ka amiruso ko tɛ kulonkɛ ye bɛɛ b'a ye amiruso ka di mais o bɛ yɛlɛ ɲininka amiruso ye mun ɲa ye amiruso ye mun ɲa ye ko bi k'ale de kɔntana ka tɛmɛ ne kan donc n ka kalanden sedu a bɛ gaɲuwa jamana kan n'o ye Côte d'Ivoire ye a ka so dayɛlɛ a y'a kɛ kunna sini a bɛ dugawu k'ale ye a ye so min dayɛlɛ ala ka kɛ so kunnandi sali ala muhamadu mustafa a mɔgɔ min ne bɛ ka dɔɔnin de baara ne tɛ ka fɛn sɔrɔ dɔɔnin na ne kɔni tɛ se k'a fɔ k'i kana kalandenya la ne fɛ dɛ mais i kɔni bɛ se ka na bi kala ja wagati kɔnɔna ni n y'i kala la baba i bɛ fɛn sɔrɔ dɛ o de kama ne k'u ma n ko fɛn foyi tɛ fɛn sɔrɔ fɛn foyi tɛ yen fɛn min bɛ fɛn sɔrɔ parce que mɔgɔ minnu ko k'u ma da ko la ne y'u la da ko la e kuma in faamu za wagati yɛlɛma bolo min bɛ amiruso bolo a ka ca dɛ oui a ka ca parce que mɔgɔ kelen pe Mali jamana k'a fɛn min bɛ se ka fɛn di mɔgɔ ma hakɛ dɔ d'i ma kalo kɔnɔ za wagati la ne b'o dɔn oui nin bolola nɛgɛ min filɛ nin ye ni dugu jɛra n'i ye ko 7 fɔ nin na ala bɛ ko 7 d'i ma ni ko ala k'i kisi ko 7 ma ala bɛ kisi ko 7 ma c'est-à-dire que ni dugu jɛra nin na sisan i b'a fɔ ala dɔrɔn ko ala ne bɛ nin de fɛ ala b'o d'i ma tile kɔnɔ siɲɛ ko 7 quoi e kuma in faamu i bɛ tila k'a fɔ tuguni ko ala n kisi nin ma i bɛ ko 7 fɔ a la o fana bɛ kɛ e kuma in fɔ o tɛ lahara ko ye o tɛ ko k'a fɔ kalo la tile la o ko an kan tɛ kalo ni tile ma wala non sɔgɔma wuli dɔrɔn n'i wulila sɔgɔma nin bolola nɛgɛ in ni
nti nindi mɔgɔ si ma diɲɛ kɔnɔ ni man kanu ayi wari t'a sɔrɔ ni wari de b'i sɔrɔ n'a ni miliyɔn caman n'i ma ne kanu ne b'a d'i ma mais i b'a k'i tɛgɛ la a bɛɛ ni ala cɛ nɛgɛ b'i bolo foyi e kuma in faamu ne t'a di mɔgɔ si ma n'i ma ne kanu n'i ye ne kanu ne b'a d'i ma kana lajɛ tan dɛ y'a dɔn ala tɔgɔ sɛbɛnnen t'a la foyi sɛbɛnnen t'a la yɔrɔ e kɔni ɲɛ b'a la foyi sɛbɛnnen t'a la ɔ mais nin kelennin ne b'a baara ni san tile hakɛ de e kuma in faamu kosɛbɛ ni ne bɛ nin baara ni san tile hakɛ de ne b'a baara ni san tile hakɛ min ye ɔ dɔnnikɛla minnu bɛ dɔribu nasira dɔn ani minnu bɛ hindu nasira dɔn ani minnu bɛ kawatimu tijaniya ni minnu b'o sira dɔn komi kawatimu dɔ bɛ yen u b'a wele ko tijaniya bɛɛ t'o dɔn e kuma in faamu wala donc a bɛ baara n'o de ye n'a baara n'o ye n'i y'a di diɲɛ jɔn o jɔn ma tile kɔnɔ i bɛ ko 7 fɔ a la ala bɛ ko 7 d'i ma i b'a fɔ ala n kisi ko 7 ma a bɛ kisi ko 7 fana ma alhamdulilayi e kuma in faamu kosɛbɛ o ko k'a fɔ i ye ko 7 kelen fɔ a la ka taga o tɛ dɛ ni dugu jɛra dugu jɛra e b'i miiri de ne yɛrɛ n bɛ mun de fɛ ne b'a fɛ ni diɲɛ mɔgɔ ɲumanw ka ɲɔgɔn ye i b'o fɔ a la ala bi tile bɔnna bi cɛ ne ni mɔgɔ ɲumanw yira ɲɔgɔn na de e kuma in faamu kosɛbɛ ɔ ne bɛ yɔrɔ min na bi ne b'a fɛ ala ka dugu gɔrɔbɔlen baw dakabana ba ninnu ala k'a to ne n'olu ka ɲɔgɔn ye bi i b'o fɔ a la i bɛ ko 7 fɔ a la dɔrɔn ko ala k'o d'i ma tile kɔnɔ i b'a ko 7 fana fɔ a la ko ala k'i kisi a la ko ala k'i kisi a ma ko tile kɔnɔ ala b'o d'i ma tile kɔnɔ ala b'i kisi o ma ko tile kɔnɔ e kuma in faamu kosɛbɛ wala mais fɛn dɔ bɛ yen i t'o fɔ a la e kuma in faamu i t'a fɔ non i t'a fɔ ala n sɔn nafolo la de ayi n'i ko ala n sɔn nafolo la nin na ala tɛ nafolo kɔni d'i ma mais ko 7 minnu ka di ye diɲɛ kɔnɔ ko 7 min ka di ye diɲɛ kɔnɔ e ko 7 fɔ a la dɔrɔn e k'a fɔ ko ne bɛ nin de fɛ tile kɔnɔ i ka tila ka ko 7 fɔ a la ko ala n kisi nin ko 7 ma e kuma in faamu wala donc diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛna mara kɛ ko mara tɛ kɛ ni sɛgɛrɛ t'a la quoi c'est-à-dire que diɲɛlatigɛ jɔn o jɔn sɛgɛrɛ de b'i la bon ni sɛgɛrɛ in tunina la i ka mɔgɔya bɛɛ bɛ tunina bon adamadenya tɛ kɛ ten ko dudenw kan kanu dudenw tɛ se k'i kanu ten dɛ i bɛ fɛn dɔ de ɲini fɛn min b'a to hali ni fɛn t'i bolo dudenw bɛ kanu u bɛ kumakan mɛn i bɛ fɛn ɲini fana hali ni fɛn t'i bolo i musow bɛ kumakan mɛn o bɛ ban n'i ko da nin yɔrɔ in na o bɛ da nin yɔrɔ in na olu bɛɛ ye sɛgɛrɛ de ye ko mara si tɛ yen n'a bɛ kɛ ni sɛgɛrɛ t'a la kira muhamadu y'a ka kiraya kɛ ala ye sɛgɛrɛ dɔ de di kira ma a y'a ka kiraya kɛ n'o ye i kuma in faamu nabilayi musa bɛ ten i kuma in faamu i tɛ mɔgɔ si fɔ n'a nana diɲɛ dugukolo kan ni ala ma fɛn dɔ de d'a ma fɛn min de b'a ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ka fɛn bɛɛ bɔ o fɛn na i kuma in faamu n'ala sɔn n'i b'a fɛ ka kɛ ni ɲɔgɔnna de ye ni ɲɔgɔnna ne yɛrɛ filɛ nin ye cogo min ala ye dawula min di amiriso ma amiriso ka di mɔgɔw ye cogo min amiriso mana fɔ mɔgɔw ye hɔ n'u b'a fɔ hɔ n'u ko a y'a sigi n'u bɛ sigi a ye wuli ne yɛrɛ b'a fɛ ala ye fɛn fɛn di amiriso ma i ɲɛ bɛ amiriso la cogo min ala k'o d'i ma ni y'a sɔrɔ a bɛ ala b'a d'i ma mais i kana ne wele a la ko ne k'a d'i ma i kana a wari ci ne ma ko ne k'a d'i ma k'a sɔrɔ i tɛ ne fɛ dɛ n'i kɔni y'o kɛ n'i y'a di nɛgɛkuru b'i tɛgɛ la a tɛ foyi ɲɛ. bamanankan in ye mun ye maa min bɛna minɛ e la fo k'e kanu de fɔlɔ. e kuma in fɔ parce que dɔɔnin dɔw bɛ yen sigikan de b'olu la dɔɔnin dɔ bɛ yen a tɛ di mɔgɔ ma ten dɛ dikan de b'a la mais ko k'a fɔ a nana karisa fɛ yen donc ka na wari d'a ma a ka nin dilan n ye wari in tɛ ko ye f'i i ka kɛ fɔlɔ a tigi ka di ye yan nin na wa e kuma in faamu mɔgɔ dɔw bɛ na ne fɛ n ye n kale alikuranɛ la o bɛ na za wagati baara kɛ n fɛ i b'a dɔn o bɛ kuma min fɔ ne yan kuma dɔw la ne bɛ n sigi o de la dɔrɔn ne kelen ne ɲɛji bɛ bɔ e kuma in faamu oui dɔw bɛ wari di ne ma ka na za wagati baara o b'a fɔ amiriso an nana nafolo baara le mais hali n'a ma ɲɛ e yɛrɛ de ka di ne e kuma in faamu bilahi k'i ka miliyɔn boli tɛ de ka tila k'a fɔ ko n ka miliyɔn filɛ nin ye n nana miliyɔn in d'i ma mais hali n'a ma ɲɛ nafolo baara in tɛ e yɛrɛ de ka di ne ye quoi hali n'a ma ɲɛ mais dɔ bɛ n'i fɛ a tɛ n'i kanu na a nana a ka baara de la e kuma in faamu o mago bɛ fɛn jumɛn na o mago tɛ foyi la ni n ka baara ka ɲɛ n ka baara ma ɲɛ n ka baara ka ɲɛ e kuma in faamu donc o tigi sara b'i bolo mɔgɔ min nana ka miliyɔn d'i ma a tilala k'a fɔ ko miliyɔn in kɔ tɛ dɛ ko hali n'a ma ɲɛ e yɛrɛ de ka di ne e kuma in faamu n terikɛ mɔgɔ dɔw bɛ na ne fɛ o bɛ na nin de fɔ n ye dɔw bɛ nin de da kan k'a di ne ma quoi n b'a minɛ dɛ mais a minɛnen fo ka taa saya se ma
atigi koni keleni mana ngwele nya dongodo mbita itoro ma mi fembe e koni fokata minge ko ka fa anye kala mo wele masoro e ba do ni tsoro telephone e ay te so e be ne wele ka dese mais ni ye ni ira na duro nyele bi na ye ni ene kanu mais mo ni kam nyoko makanga je nyoko na oui jare e kuma fa parce que ala ba fokira ma muhammadu ma kuma be ko ki gerena ni mo yi kam ba tigi gera yera na oui e kuma fa ntarege dondo be warto non tulu so ay bo ya famu sina o de dusukasi do be mawla bi o ka boni ko juguni wari ko o ka juguni salon ko bi ga wardo muso de la sisa à la dernière minute aba vokati fe est-ce que ba balanga ko muso mina litere ibu muso fu a fon be sarali so manena de maraji no wa foka burla o wa vokati fe o kelembe ka jamana impa muso mina la to kuma la kuma ina me koyi ko jamana ngono sa fando de kelembe ka jamana yere ti o ka juguni war ko muso ko be kele bolo à la dernière minute ou be cheka muso ba yere be di chema à la dernière minute chebi bala kele muso wa foka ta mali on ko ko ne fi kika muso fry nyai chemina muso mina ka di chema kika masaya sinsimbere nyai ya klibo daluina e bi se ga nyana ko ma nyana mo mu mo kliba lawo ka masaya sinsi bara ka make du capitaine ko be nyame kika ni yoro ni jete mina ni yoro ikidadu naka wala munu be nyajila ka bo nyajila note muso be furla sungalo ina haketala me ani sungalo ka ba ibi sigi bala je ku beta puntala ko kinyine ka yoro dobe ne wonyi na adama den fe ngo adama den yere kan go haram ya yere kan o duma terga ni muso ko ngo kati fe hal ni bi sadi ibi na ni muso yin ka so de bitla ka bla me ko ka foko a muso ko ko ni aten fe atara amat sigi tuguni ko ni eka blu kuna fuka te sa ete ku cheula ko mede ni muso ko kate chefe sisa mina kuma de fie ko muso ko kate chefe ube che ko kate muso fe muso ko kate chefe ube che ko kate muso fe ni che ko kate fe hali ni bi sadi ibta shigu o chekele inde ka so ebe klaki ba che inaka ube fana che mi ni muso banila muso de ko kati fa tara o de alata ibi muso yungo lana de hal ni anale ngo de ni be bala ibo ko kele ni ngo ni moke fo katisa iti ku cheula ni muso fana e fo kisa iti ke muso iti ku muso fana e kuma mfamu nterge mena yiro do fie muso abi mugo ka masaya chinye pepe ka mugo ka masaya chinye ube kika masaya ko ka boila muso bok ni muso bana chela komi yi muso furu na ikaso abanila ube ba fe ga muso furu muso banila hali ni ti muso infe ube hali ni ba fe ka furusa ito kon furusa folo de fo kana de chinye boy kuma famu ni muso mi banila wala ni muso banila wala komi ni muso do e sarti siri sanchama o ko fe ibna ke furu yedro akokale te furu la bile bo hali ni bi sadi o muso kele o kane sigi fede na ija o muso maraki de ngolo na ija fana lana hal na kera kile tai mo ko ne kai ga soro kabla me ni ko no moke aben ala chabika masaya ko kaboila fukati sa itike masai comment fam ministry kito ministry ala ni muso banila imasega fele soro ka muso ilana ayi soro ministry a place de la fokati esa eteke ministry tuguni bi jigine tiyele ai comment fam ni muso bana chewo chela muso banila kito place mina tora muso tala obe che banila kito place mina tora che tala fokati esa iti yele ko bi jigine parce que ni mogo bana mogo la kito place mina duratiki bika masaya deta comment voilà c'est ça ni muso ko kate chefe muso ma fokate chefe voilà c'est ça muso ma fokate chefe voilà ni muso ko kate chefe ko bela voilà o muso ngoni biseka so ko bema me kana so ko ko nka kunje kwa chede ko kata fe ikana so ko ka kunje kwa chede ko kata fe ikana so ko nka kunje ko nka kwa furu sara furu masara chede banala
fo ka te esa e te ke muso e te muso ko n'a kɛra k'i to cogo min na i ti yɛlɛ o sanfɛ i bi jigin hali i ti cɛ sɔrɔ cɛ min b'o sanfɛ ayi e kuma faamu n'i b'a fɛ i ka cɛ sɔrɔ cɛ min b'o sanfɛ n'i b'a fɛ i ka yɛlɛ cɛ in ka jigin i fana bɛ na i fana bɛ taa fɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ ka t'i ka so i bɛ t'i ka so n'i taara i ka so o kɔfɛ n'i bɛ ban a la i bɛ ban a la. ça veut dire ça on a que ne wari don muso la mais exemple min b'a la mais dɛ parce que cikan de don ko in ka gɛlɛn de parce que fɛn dɔw bɛ yen c'est que o ma kan ka kɛ yɛrɛ de e kuma in faamu a cɛ ka ba muso la muso ka ba cɛ la o de ma kan ka kɛ ni cɛ banna muso la muso ko k'a t'i fɛ fɔlɔ musow kun t'a fɔ k'u tɛ cɛ fɛ o. ayi e kuma a kun ti fo da la ko n ti fɛ ayi ɔ ni mɔgɔ k'a da la dɔrɔn k'a ti fɛ o tigi kan ka y'i ko de hali n'i bɛ diɲɛ ko o de kɛ o kɔni kan ka o kan ka y'i ko de o de kama ni mɔgɔ n'a banna ne la n terikɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ mɔgɔw bɛ tila k'i ye ne nɔfɛ i n'a fɔ wulu. ayi i se t'o la o tɛ muso ko dɔrɔn yɛrɛ n'adamaden yɛrɛ fɛn fɛn banna. maa min ni t'e fɛ. wala mɔgɔ n'a banna ne la ko amiruso n banna la de n t'a fɛ u bɛ ɲininka kun jumɛn ma tile kelen yɛrɛ de man di ne a bɛɛ n'ala cɛ u bɛ tila k'i ye ne nɔfɛ. iyo mais sani ne bɛ yɔrɔ min nɔfɛ i bannen bɛ ka kuma in fɔ parce que i bɛ se o n'i y'a ye ne bilala k'i ɲininka de a b'i bolo de. ni muso murutila cɛ bolo ou bien cɛ murutila muso bolo dɔrɔn an k'a kɛ muso y'i cɛ t'i fɛ ou bien cɛ ye muso t'i fɛ a dan ye dɔrɔn ni tile kelen ka kuma ni tile kelen kumana n terikɛ a ka di ye k'a kɛ fɛn min ye de i b'o de fɔ ne a ka di ne ye ne k'a kɛ nin de ye. e kuma in faamu wala n'a ka di ye i ka kɛ fɛn min ye i k'a kɛ fɛn min ye. ni ne bɛ fɛ sisan a ka don bara de. wala i b'o de fɔ ne ye n terikɛ kunna sini an kɔrɔ. wala. cɛ dɔw bɛ yen faamaba de don faama in a muso bɛ boli de kuma bɛɛ. ka taa kaburi e n'o kelen fa e kuma in faamu mais ni muso in bolila faama in fana tɛna se ka sigi a tɛ se ka jɔ o ye bana ye e kuma in faamu a ye ne kibaruya min a nana ne fɛ a nana kuma in fɔ ne ye ko karisa ala ye nin sɔnni ba bɛ di ne ma mais n'a fɔra ko ne tɔgɔ batigi ne de muso ka to ka boli ko e ma yɔ ye dɛ kolontan dɔ la yɛrɛ balabala ko da i ye kuma in faamu ne ko a bɛ boli mun de la ko ale yɛrɛ tɛ kun dɔn a la dɛ k'i tɛ kun dɔn a la ko ayi n ko bon d'accord ni ala sɔnna ma n bɛna ɲɛɲini a la sisan k'i bɛna ɲɛɲini a la n ko awɔ n ko a yɛrɛ de ma taa a yɛrɛ ma a ko awɔ n ko ni ala sɔnna ma n k'a bɛna a yɛrɛ ma e k'a bɛna a yɛrɛ ma cogo di n ko non an ka janga di ala ma i nana di cɛ min ma cɛ in ye ko saba kalan ko saba min hali n'i kɛra minisiri ye i tɛ taa ka ne dan quoi c'est-à-dire que adamadenya yɛrɛ tɛ taa ko saba min kɔ ne y'olu kalan de k'olu dɔn e kuma mɔgɔw yɛrɛ mago ka jɔ ne la u se tɛ dɛ ko k'a fɔ an se dɔn n mago jɔra tile kelen na hali n'a m'i diya i mago bɛ jɔ ne la ni adamadenya tɛ taa minnu kɔ ne y'olu kalan o ye diyagoya i mago ka jɔ ne parce que fɛn fila bɛ yen ni nafolo t'i bolo tile kelen i muso murutila tile kelen i bɛ nin ko fila t'i jɛ o. ayi a t'i jɛ o tuma an bɛ kɔrɔ kelen na o kelen bi sɔrɔ sisan a nalen kuma in fɔ ne ye ne ko problème t'a la n ko n bɛ ko kelen k'i ɲɛna mais ko fila n t'o k'i ɲɛna a ko cogo di n ko muso b'i wele k'i to ne fɛ yan ne ko bɛ kɛ oui muso bolilen ka taga n ko muso in b'i wele k'i to ne fɛ yan e bara ne bara kuna sini bisimila e kuma in faamu mais muso in deginen don min na n'a bolila ka bɔ cɛ in fɛ a b'a ka pisi falen dɛ ka pisi kura ta ka pisi wɛrɛ ta quoi ni cɛ in y'a wele a t'a sɔrɔ répondeur votre correspondant kuma in faamu a ko k'a bɛna wele n k'i sigi dɔɔni n bɛna fɛn dɔw kɛ tigiɲɛso la sisan e k'i sigi dɔɔni a y'i sigi dɔɔni dɔ y'a wele k'a fɔ a ye ko ko muso ye numéro wɛrɛ ta de ko numéro in tɛ nin ye i t'a ta k'a wele yan a ko a ka numéro in da a ye numéro in d'a ma a ko ne ma k'a bɛna wele n ko ka jumɛn wele ko dɔ y'a ka numéro di n k'i kana wele n k'ale de ma taa a ko awɔ n ko bon kana wele ko n kana wele n ko mais ne de m'a f'i ye k'a b'i wele a ye numéro in sɔrɔ cogo min na e b'o cogo dɔn a i b'o cogo dɔn mais i sigi i k'i hakili sigi o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye a ko karamɔgɔ ne ko tɛ ne yan sɔɔni kɛra dɔrɔn muso y'a wele ko muso ma jɔn de don ko jɔn don wa ko karisa de don ko karisa k'e bɛ min ko ne bɛ so da la n mago bɛ n ka kilew de la k'i mago bɛ n ka kile la ko mago bɛ n ka kile de la ne mago t'e la ne mago tɛ furu la ne mago bɛ n denw de la ne nana sigi n denw de kama n terikɛ e dun taara k'i denw to yen dɛ a bɛ taa don min na a y'u to yen dɛ a bɛ taa don min a ye denw to yen de ka taga mais bi n'a bɛ segin a ko k'ale bɛna furu kama dɛ k'a bɛna cɛ fana kama k'ale na den de kama e kuma in faamu wala donc o de la dabali n'u y'i gosi sen na n'i ko dabali bɛ n sen de la i b'a sɔrɔ dabali t'i sen na quoi a b'i bolo de
ni gosira i bolo la dore b'a fɔ a bɛ n kunkolo de la e kuma in faamu ale ɲɛna ale nana den nasigi de la ba filɛ nin saya sigi de la ala ka sa ye ala ka sa ye ala ka sa ye ni muso kɔni n'a k'a tɛ cɛ fɛ cɛ ko a tɛ muso fɛ muso ko k'a t'i fɛ terikɛ i b'o ɲɛɲini dɛ o kɔni kan'o bila de ye muso ko k'a b'i malo o kan ka nin baraka mun to k'i malo dɔrɔn muso ta tɛ ni ko ni muso ko cɛ ma n t'i fɛ cɛ ye muso to yen n t'i fɛ nka n k'a y'i ka masaya de ta terikɛ a y'i lebu i sigiɲɔgɔnw ye kelen lebu yɛrɛ ka ɲi hɔrɔn ni silamɛ ma wa ayi o bɛ fɛn dɔ de bɔ i la a b'i daraja ban kuma in faamuya wala ni muso ko k'a tɛ cɛ fɛ cɛ ko k'a tɛ muso fɛ olu yɛrɛ de ka di ne o kuma in faamu fɛn dɔ bɛ ne bolo dabali de don o dabali n dun delila ka kuma fɔ c'est-à-dire que ko ka muso mɔgɔ fila baara o fana tɛ dɛ ko k'a fɔ ko ka mɔgɔ fila baara muso ko k'a tɛ cɛ fɛ cɛ ko k'a tɛ muso fɛ ko k'u kanu don ɲɔgɔn na o tɛ dɛ i b'a fɔ ne ye ko cɛ de ko k'a tɛ n fɛ n b'a fɔ cɛ de ko k'a t'i fɛ n b'a fɔ a y'a fɔ a da la i b'a fɔ awɔ ne bɛ dabali in sigi cɛ in kan cɛ in bɛ bolili ko de i n'a fɔ wulu bɛ boli a tigi ala kana an se o yɔrɔ ma kuma in faamu wala ni cɛ fana ni muso fana ko k'a tɛ cɛ fɛ dɔrɔn i b'o fɔ i b'a fɔ muso de ko k'a tɛ n fɛ n b'a fɔ a ko a t'i fɛ bawo n bɛ dabali in sigi a kan e ma ne ko ka fara tɔgɔ fɔli ma n'i yɛrɛ tɔgɔ fɔ nin ko bɛ k'i la dɛ n'ala sɔnna ma ne tɛ n tɔgɔ fɔ dɛ kosɛbɛ ne sigilen bɛ ɲininkali fila tɛŋuna ne la la karamɔgɔ minisu yala e ko ni n t'a fɔ ko ni cɛ bolila n t'o fɔ parce que n'i taara kaburuw na bi a tɛ ko cɛ de ka ca ni muso ye dɛ o tɛ dɛ n'i tɛ kaburu kɔnɔ bi n'i ye kaburu 10 compter i bɛ taa sɔrɔ 3 de ye muso ye a tɔ bɛɛ ye cɛ a bɛ sɔrɔ mun fɛ sokɔnɔ dusukasi jilatigɛ sɛyaw dɔw bɛ to tɔgɔma la bi u bɛ ka bin moto yɛrɛ fili pɔn kɔnɔ foyi tɛ muso ka dusukasi kɔ o de la ne t'a fɔ ko ni cɛ bolila a fɔ ni muso bolila parce que ko in fanba muso dusukasi de bɛ ka cɛw latanya ala t'a b'a la dɛ mais a plupart bɛɛ ye nin de ye kamalen ko bamananw ko n'i bolo don wo kɔnɔ n'i ma wo kɔnɔ fɛn sɔrɔ k'i bolo sɔrɔ k'e dun ko ni cɛ muso bolila i kana to yen ɲɛjugu ɲɛɲuman a k'olu dun filɛ nin u ye kɔrɔn boli ka tilebin boli u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la parce que k'olu tun bɛ fɛ ka nin ɲɛfɔ n'i y'a mɛn i kana to bamakɔ kɔnɔ yan nɔ baara jumɛn de ka gɛlɛn baara bɛɛ nafolo baara muso bolili k'i bɛ dɔnniya ba 100 jɔ maa min bɛ se k'a fɔ ko n b'a kɛ k'a kɛ k'a man ca k'e dun bɔra k'a fɔ k'e bɛ se ka n'a kɛra sisan i ye pewu dɔ fana fɔ k'ale bi k'a ka d'u ye n'i sera k'i da don o yɔrɔ ka walanwalan yanni ka se ka ɲininkali tɔw ma n terikɛ dɔnni ye bonda de ye dɔnnikɛla tɛ s'a bɛɛ la o tiɲɛ ni dɔnnikɛla ye n'a ko n bɛ se nin na n bɛ se nin na n bɛ se nin na n'a tɛmɛna 10 kan o ye nkalon de ye parce que sitanɛ de ye diɲɛ bɛɛ la kodɔn n'a ye sitanɛ ka kodɔn de kosɔn a bɔra alijinɛ kɔnɔ n'o tɛ melekew bɛɛ la ɲɛmɔgɔ de tun ye sitanɛ ye e kuma in faamu parce que ni kodɔnna ka kodɔn bonyana ka tɛmɛ 11 kan e ye sitanɛ de ye e kuma in faamu kodɔnna si tɛ yen min bɛ kodɔn ka tɛmɛ 11 kan e kuma in faamu oui n'i y'a ye mɔgɔw bɛ baara kɛ mɔgɔw ye n bɛ se nin na n bɛ se nin na a tɛ ɲɛ bonda de bɛ dɔɔnin na maa tɛ s'a bɛɛ la e kuma in faamu ne ka émission bɛɛ lajɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen ne ma s'u ma fɔlɔ m'o fɔ mais diɲɛ émission si tɛ yen ni za wagati t'a kɔnɔ o tɛ yen ɔ ne ka émission si tɛ yen ni muso baara t'a kɔnɔ ɔ ninnu ye ne ka baaraw ye maliyɛn yɛrɛ tɛ se ka ne ci a la e kuma in faamu ɔ kodɔnna minnu bɛ muso baara kɛ mɔgɔw ye olu yɛrɛ bɛ na ne fɛ a la lahara koto yɛrɛ ni muso murutili bolo Mali jamana kan ɔ 1 2 tagama dɔɔninkɛla la ni nin dɛsɛra nin dɛsɛra nin dɛsɛra laban i ka wari b'a bolo a b'a fɔ i tɛ taa cɛ dɔ fɛ wa kabako i ka wari b'a bolo dɛ a yɛrɛ y'a kɛ k'a kɛ a dɛsɛlen sisan a b'a fɔ i tɛ taa cɛ dɔ fɛ i b'a fɔ cɛ jumɛn i b'a fɔ k'a miiri so a tɛ tɛmɛ o kan e kuma in faamu terikɛ diɲɛ jɔn o jɔn n'i kɔni ni muso ye kɛɲɛkɛ ou bien cɛ ye kɛɲɛkɛ ni ni a miiriso ye ɲɔgɔn ye n y'a fɔ n ko ye Allahu Akbar de o ye duwawu de jaabilen ye e kuma in faamu o ye duwawu jaabilen ne tɛ k'o kalan dɛ ne y'o kɛ de ne y'o dɔn de ne tilal'o la de professeur hakili to an bɛ na i ɲininka yɔrɔ dɔ la u bɛ fɛn dɔ fɔ lamɛnnikɛlaw ka hakɛ to ko ni muso bolo bɛ ji la ko dabali tɛ yen n'i y'a kalan a bɛ se k'a minɛ mais boloji la yɛrɛ tɛ muso ko la yɛrɛ muso ka boloji muso bolo ka don ji la ko dabali tɛ s'a la
dabali yɛrɛ ni muso bolo ka don ji la o tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɛrɛ e kuma in faamu n terikɛ o ɲɔgɔn nkalon tɛ yɛrɛ e kuma muso bolo ka don ji la ani dabali o tɛ fan kelen yɛrɛ e kuma in faamu muso bolo ka don ji la o bɔra Ala fɛ de parce que Ala de y'o dan k'o kɛ musow la k'u sanuya e kuma in faamu mais mɔgɔ min dabali ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ o fana de ye muso ye parce que muso de ni sitanɛ ka so e kuma in faamu tel que n'i bɛ cɛ dabali ka cɛ sɔrɔ heure 3 bɛɛ ni Ala cɛ i bɛ muso sɔrɔ minute 3 e kuma in faamu dabali min bɛ cɛ minɛ heure 3 a bɛ muso minɛ minute 3 dafa dɔnbaliya kɛ e kuma in faamu sisan lahara côté de i muso bɔr'i fɛ a ko n bɛ t'u ka so a bɔlen a ma s'u ka so fɔlɔ dabali bɛ kɛ ka muso lasegin ka na k'a bolo to ji la e bolo ji wa e bolo ji ni dabali ko bɛ ɲɔgɔn sira o tɛ ɲɔgɔn sira la o dabali o ye adamadenw ka kodɔnw ni jinɛ sitanɛw de y'o dilan mais muso bolo ka don ji la Ala yɛrɛ de ye muso da ten e kuma in faamu fɛn sugu kelenw tɛ yɛrɛ e kuma in faamu ni mɔgɔ min ko ni muso bolo donna ji la ko dabali tɛ s'a la o ka na ni fɛn muso bolo donnen ji la tɛ dɛ o ka na ni muso n'a den ni ko muso mana don bolo mana don ji la ni muso jiginna kɔni a bɛ tile 40 de kɛ a tɛ sanuya o tiɲɛ o ka na muso ka non a ka taa i bolo dɔrɔn n'a ka denkɛrɛnin n'a ka denkɛrɛnin bɛnna n'a tɛna i bɛn'o dɔn n'o ko k'a bolo don ji la n'a muso jiginna a bɛ tile 40 de kɛ a tɛ sanuya yadɔ o kɔnɔna dabaliko kuma kɔni t'o la ni muso jiginna sisan den b'a bolo a taara ni den bilahi a ma s'u ka so fɔlɔ e y'a fɔ ne ye ko muso taara dɛ ne ko ser'u ka so i ko k'a ma s'u ka so an b'a dabali sisan a tɛ s'u ka so dɛ a bɛ segin ni den a bɛɛ kɔni faamali sɔrɔ nin na e kuma in faamu ninnu tɛ kuma jɔlenw ye dɛ ninnu ye ko min i n'a fɔ mɔgɔw k'i miiri ka kuma fɔ quoi miirina wala parce que miirina fana ni dɔnni tɛ kelen ye dɛ k'i miiri dɔrɔn ne bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ ko dɔ na min bɛ muso la n'o tɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn muso ka laada kɔni ye a bɛ kalo bɔ min kɛ o kɔni muso n'o danna de Ala y'o da k'o da muso bɛɛ kan mais hali o la muso mana bange wagati dɔ de bɛ yen ni muso ma se o wagati fana ma a t'o ye n'u nana n'o sira ye an k'a kɛ sisan yanni muso k'o ye dun n'i y'a dabali dun n ko muso n'o tɛ bange o muso bɛ âge dɔ de sɔrɔ o bɛ na muso la ko muso ka a ka adamadenya laada ye ani muso dabali ko o tɛ ɲɔgɔn ye sira la dabali fɛn minnu b'a kɛ adamaden nka kodɔn ani jinɛ sitanɛw olu de bɛ dabali ta ka taa don adamaden na e kuma in faamu n terikɛ danfɛn min n'i y'a dan n'a tɛ tɔn falenbali ye o de ye dabali ye ko n ye dabali d'a ma falen a bɛɛ n'Ala cɛ dabali dɔnbaga tɛ mɔgɔ min y'a da o tɛ dabali dɔn dabali n'i ye dabali dan sisan e morikɛ min ye dabali kɛ i ye dabali ci mɔgɔ min na dabali m'o sɔrɔ a tɛ e morikɛ la a y'a ci mɔgɔ min na a m'o sɔrɔ a bɛɛ n'Ala cɛ min y'a k'a ta dɔn ci tɔgɔ t'a la o i y'a faamu danfɛn minnu n'u danna n'u tɛ to n'u ma falen yɛrɛ fewu dabali de y'o dɔ ye ko k'a fɔ n ye dabali da a ma falen dɔrɔn e de tɛ dabali dɔn ou bien fana e min ko k'e bɛ dabali dɔn ne y'a da dabali bɛ e yɛrɛ la ni dabali t'e la e y'a ci mɔgɔ min na dabali b'o la n'a t'o la mɔgɔ min y'i bila ka kɛ a b'o la siga t'o la e kuma in faamu wala ko k'a fɔ muso bolo bɛ ji la de ko Amidu Soko bolo bɛ ji la tɛ dɛ muso ka jigin a kɛ tile 40 ma dafa fɔlɔ dɛ muso jiginnen sisan a ka ba cɛ la bilahi a n'a ka denkɛrɛnin bɛ segin dabali b'u segin sisan bamanan ko e kuma in faamu ko ni wara bila wala sɛn tɛ sabanan a b'aw ka kumunen don nin de tiɲɛ yɛrɛ question wɛrɛ bɛ yen nɔ nin tigi man jan na Bamakɔ a bɛ k'an lamɛn sisan radio la direct la a ko ale yɛrɛ dɔgɔnin depuis yen nɔ bana dɔ de b'a la a bɛ se ko bana parce que ale yɛrɛ y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ waati bɛɛ a bɛ taa bin a kɔrɔmusow lamɔdenw baarakɛdenw depuis a bɛ kɛ kɛnɛma fo ka na sɔn ka dun bali kuwara dabali b'o kɛ mɔgɔ la terikɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ dabali b'o kɛ mɔgɔ la dɛ dabali dɔ bɛ yen n'u y'o kɛ ni danbe cɛya ye a bɛɛ n'Ala cɛ Ala k'i kisi hali ni denmuso sira so kelen kɔnɔ Ala bɛ fɛn dɔ kɛ kabako e kuma in faamu diɲɛ kɔnɔ dabaliw bɛ yen dabali dɔ bɛ yen o b'a kɛ ni danbe cɛya de Ala ka bɛɛ kisi a ma a bɛɛ ni Alahu cɛ i yɛrɛ woloden Ala kana to i n'a ka fɛɛrɛ foyi tɛ tɛmɛ o ye dabali de ye o tɛ ni muru bi dɔnna dɛ e kuma in faamu o ye dabali de ye
e kuma fam ni yo ye mɔgɔ la dabali de do e ɲi na jugu de fɛ i sɔrɔ la jugu fɛ a bɛ mɔgɔ caman de la hali faama o bɛ faama caman de la ni ci e kuma fam wala parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen o b'a kɛ i b'i to manamana ko la k'i to manamana ko la bɛn ala cɛ i b'a sɔrɔ dɔ y'a k'a muso la i bɛ se o muso ma dɔrɔn fo ka t'i sa i tɛ bɔ jɛnɛya la i tɛ se k'a bila bilen awɔ a bɛ sɔrɔ muso la donc k'a fɔ ko den dɔw bɛ yen u bɛ baara dɔ de kɛ danbe ciya la ka mɔgɔ bila la ou bien i b'a kɛ danbe ciya la i b'a k'i muso la bɛn n'ala cɛ ni cɛ o cɛ sera a ma o tɛ bɔ jɛnɛya la jɛnɛya banalama de b'o minɛ hali n'o ni a denmuso fɛrɛ la bilahi kɔngɔfɔ t'a la i kanubagaba dɔw ye nin ye parce que wari de fɔ a ka d'olu ye k'i ɲininka ninnu na a mɔgɔw b'olu la nin tɛ ku y'a fɔ de nin b'olu yɛrɛ de la bamananw ko n'i bɛ fɛ ka ala folici don k'i ka don sisi da k'a ka ca ala fɛ k'a b'a lasɔrɔ joona k'ale dɔnbaga dɔ de bɛ yen a y'a fɔ ɲɛna tan o de sɛbɛnnen don k'a muso bɛ kulonkɛ kɛ kojugu ale fana muso o bɛ kulonkɛ kɛ kojugu a tɛ se ka hali ni mɔgɔ bilara ka taga balisera gosi la u ka du kɔnɔ ko cɛ bɛ bi o kan muso bɛ bi a kan a b'a fɔ ko na ɲɛnabɔ dɔ kɛnɛ so kɔnɔ a tɛ ban fɛn kunna a muso de tɛ pan fɛn kunna ok o dalilu bɛ yen kɛ ni muso kɔni bɛ kulonkɛ kɛ fɛn dɔ bɛ yen fana i b'a k'i yɛrɛ la n'i y'a k'i yɛrɛ la muso kɔni ni cɛ wɛrɛ tɛ se ka se ɲɔgɔn ma n'i yɛrɛ tɛ wala e kuma faamu wala n'i y'a mɛn i ye kulonkɛ kɛ a bɛ se ka kɛ de o fana bɛ yen dɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ e kuma faamu wala o kɔni bɛ se ka kɛ wala ni muso bɛ kulonkɛ kɛ fɛn dɔw bɛ o b'a k'a la dɔw b'a wele ko ntanan de o bɛ bamanankan ka kulonkɛ kɔni ma diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔni n'o tigi b'a kɛcogo la n'o ko bɛ sa e muso kɔni ma a tigi tɛ k'a kɛcogo la dɔw de ko kalani e kuma faamu ko bamanankan a fɔli kɔni ka kɛ bon fura min b'o la o de ye nin